ne balimaw an sigi kun ye mun ye Americains bɛ nimisa kɔnɔ bi a ka bon hakili ma Americains ye sanction min ta k'a da Mali kan o nimisara bi a ka bon hakili ma dɛ o bɛ négociation sugu bɛɛ la bi o bɛ delili sugu bɛɛ la bi Americains Joe Biden n'a nɔfɛmɔgɔw u ye sanction min ta k'a da Mali kan o nimisara dɛ o bɛ ka Assimi deli bi a ka bon hakili ma depuis sanction taara don min na ni Mali bɔra k'u jaabi ani bi cɛ Americains bɛ ka weleli kɛ Assimi m'u ka téléphone ta dɛ n y'o de fɔ ko Mali bɛ bonya dɛ wallahi Mali gasi bɛ sigi cɛ min bɛ yen n'o ye Assimi Goïta jigitugu masa billahi Mali bɛ bonya i y'a faamuya wa Mali bɛ bonya Mali gasi bɛ sigi jagoya parce que cɛ min bɛ jamana in kunna Assimi a t'i bonya k'i si jɔlen don a t'i bonya k'i i y'a faamuya b'a la ko maramafɛn jugu b'i bolo n'i ye molobaliya ta k'a lasa ma a b'i ku tigɛ a depuis Americains ye sanction da an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ fila kan ka bɔ ka anw jalaki ka nkalon da anw na n'an ka ɲɛmɔgɔ bɔra ka Ameriki jaabi k'o bɛ molobaliya min na k'u ka kun ta ka bɔ an kan ani bi cɛ Joe Biden ka appel hakɛ min donna Assimi kun Ala kelen de b'a da dɔn Joe Biden ye appel min kɛ Mali kɔnɔ ni Assimi banna k'a ka téléphone ta Ala kelen de b'a da dɔn an bɛ dugawu kɛ nin dangatɔ ni nin ta tiɲɛbagatɔ ninnu i y'a faamuya b'a la ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ Ameriki ni Faransi ta kɛra o de bilahi fɛn bɛ yɛlɛ ninnu na nin tɛ fɛn min da kɔnɔ an bɛna an da don o la Joe Biden bɛ delili min na ani kun min na a bɛ ka delili kɛ an bɛna an da don o bɛɛ la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ Musa Mara fila manani o de ye plainte don Amadou Albert Maïga min bɛ CNT kɔnɔ Musa Mara de plainte don k'a ma ko parce que Amadou ko Musa Mara k'a fɔra Musa Mara ye k'a kana taa Kidali n'a taara Kidali ko tɔɔrɔ bɛ y'a ko la n'a taara Kidali y'a faamuya b'a la a bɛ an ka mɔgɔw lase saya ma ko Musa Mara y'a tulo gɛlɛya ka taa Kidali an ka sɔrɔsi 150 olu de nin binna o senfɛ Amadou Albert Maïga seginna o kuma ka min kɛ Musa Mara ka parti olu de plainte don Amadou Albert Maïga kama i mana parti politique kɔni ye plainte tigɛ la cela veut dire k'a ta de tiɲɛna quoi i mana parti politique ye n'a bɛ ka plainte don mɔgɔw kama ale kɛra bɔnfu safo olu ta tiɲɛna pewu nafa foyi t'olu la tuguni sinon parti politique man ka plainte don i y'a faamuya b'a la société civile kama parti politique man ka plainte don a balima kama n'i ye parti politique kɔni ye ka plainte don dɔrɔn kulu sera cɛncɛn ma u barika banna u ta tiɲɛna an bɛ tafu di ale ma n'an bɔra yen nɔ Kadijatu Fofana ale bɛ panpan na komi tinɛni an bɛ fila di ale ma ni waati man ta an tɛgɛ ma sɔnjugu musonin n'o ye marakadenw bɛɛ lajɛlen ka kumasuluden ye ti seri min ye IBK nɛni ka IBK buruja ale de sigilen filɛ nin Karim Keyita ka salon kɔnɔ a tɛ ka foyi dun ni maafe tɛ tigadɛgɛna ka bɔ Faransi yan kɔngɔtɔden ka t'i sigi Karim Keyita ka salon kɔnɔ ka dumuni kɛ Karim Keyita fa nɛnini kɔfɛ a ba nɛnini kɔfɛ ka tila ka taa dumuni k'olu ka salon kɔnɔ hɔrɔnya ni danbe ni kɛwale bɛ min an bɛ ko da e sunguruba musoni kan garankɛ ma min da bagolo kan k'a firi den ni ta ɲinina ni yɛrɛ dɔnbali ninnu n bɛ Assimi fɛ n tɛ Sogɛli fɛ n bɛ Sogɛli fɛ n tɛ Assimi fɛ i b'a ye cɛ o cɛ da kɔnɔ k'a firi ni yɛrɛ dɔnbaliden don n bɛ Sogɛli fɛ n tɛ Assimi fɛ i b'a ye mɔgɔ mɔgɔ da kɔnɔ a bɛ kafiri den wa si tɛ hɔrɔnden ye mɔgɔ tɛ se ka kɛ Ala fɛ ko e tɛ kira fɛ mɔgɔ tɛ se ka kɛ Ala fɛ ko e tɛ kɛ an kuntigi Mamadu fɛ o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn wa mɔgɔ sugu fɛn fɛn n'a bɛ bɔ i da kɔnɔ n bɛ sɔrɔdasiw fɛ n tɛ Sogɛli fɛ a bɛɛ kafiri wa a bɛɛ yɛrɛ dɔnbali a bɛɛ bɛ baara wɛrɛ de la min ni Mali ko tɛ kelen ye mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Mali fɛ ne ma deli k'a tigilamɔgɔ ye ko n bɛ Assimi fɛ n tɛ Sogɛli fɛ walima n bɛ Sogɛli fɛ n tɛ Assimi fɛ ne m'a ye fɔlɔ depuis anw sigira an ma ninnu bɔ ɲɔgɔn na an b'u bɛɛ fɛ parce que u bɛɛ de ye kelen ye voilà ne balimaw yanni n ka taa ɲɛfɛ ne y'a fɔ yan ko an balimamuso Fanta Sise wallahi n ka ko de ka di ne ye n bɛ k'a bilasira walasa a kana lebu a denw ka sini ɲɛsigi kama n ye nin fɔ yan dɛ a bɔra ka fan bɛɛ kɛ so ni magɔrɔni Fanta Sise n ko a ma n ko a ka sabali parce que a ka fɛn bɛ mɔgɔw bolo n'a fɛn bilala kumasulu dɔ kabila ma n'a fɛn bilala kumasulu de Mali yɛrɛ ma n'a fɛn bilala kumasulu dɔ a cɛ n'a muso a cɛ n'a denw ma a bɛ panpan na hali bi dɛ ne y'a fɔ yan ko fɛn in bɛ yen mɔgɔ m'a ye a ma deli ka bila n ko a ka sabali a k'a ka kuma fɔ cogo dɔn a kana bɛɛ kɛlɛ
parce que a fɛn sugu n'a bilala sabu que ni danbe b'i la i b'i yɛrɛ de faga parce que bɛɛ ɲɛ man ka d'a kan bɛɛ man ka fɛn sugu ye a n'a fɔra ko denw b'e bolo u sen bɛ i y'a faamuya fana cɛlataga la dɔ wɛrɛ kana fara kɔrɔlen kan o maloya ka bon dɛ ne y'o fɔ muso ye a ma ne lamɛn a bɔra panpan na komi tinɛni a ta sera Aja Darame fana ma Aja Darame fana bɔra ka segin ne ka kuma kan dɛ ko Fanta langolon photo bɛ yen ko dɔ taara n'a ye hôtel kɔnɔ ko ka caméra sigi Fanta Sisela sigilen bɛ dilan kan ka caméra sigi a la k'a filmer k'a vidéo bɛ yen mais bon min kalama fana petini dɔ bɛ ka vidéo kɛ ka Siko dɛmɛ ko Siko Junior k'an to TikTok fana kɔnɔ n bolo taara bɛn o fana ma o fana ko Fanta ka sabali ko vidéo bɛ yen nin tɛ mɔgɔ saba ye mɔgɔ saba mana fɔ ko vidéo wɛrɛ bɛ yen min ni nin tɛ kelen ye e kan ka sabali dɛ i denw ka avenir kama mais maloya de t'u la u tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn bilahi c'est que u mago t'u ka avenir la quoi e yɛrɛ tɛ dɛ i denw bɛ kɛ cogo di sini i denw bɛ kɛ cogo di sini kabila kɔnɔ bilahi mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ miiri nin ko sugu na i bɛ jigi ka bɔ réseau sanfɛ quoi et réseau tɛna tɔgɔ d'i ma réseau tɛna i kɛ milliardaire tigi ye réseau tɛna i kɛ foyi ye réseau tɛ foyi di mɔgɔ ma surtout aw yɛrɛ ta tɛ maliko yɛrɛ ye a tɛ foyi d'i ma i ka jigi ka bɔ réseau sanfɛ ni ne tun bɛ place la o ka fisa i julangolon vidéo wɛrɛ ka bila bilahi ni ne tun bɛ e place la i tun bɛ jigi de o ka fisa dɔ wɛrɛ ka bila mais foyi tɛ kunkolo kɔnɔ fatɔmuso don k'a to Mali kɔnɔ o tun bɛ sigi suguba de kɔnɔ tabali dugu ma o tun bɛ Mali kɔnɔ waati min na kunkolodigi la o tun bɛ mɔgɔw de kunkolo di suguba kɔnɔ o bɛ sigi tabali dugu ma ye foyi tɛ kunkolo kɔnɔ sinon vidéo min bɛ bilahi n ye n kali ala la n'o bilala don o don bilahi n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma n'a bilala don o don bilahi a denw tɛ lafiya fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke a denw tɛ lafiya ni nin tun bɛ ko kalama mɔgɔ saba de y'a fɔ ne fɔlɔ de y'a fɔ n ka vidéo bɛ yen n ye n kali ala la n k'a bɛ yen a bɔra a ye ne jaabi mais ne t'a lebu ne t'a bila mais a bɛ ka mɔgɔ minnu jaabi bi a ta bɛ ka se mɔgɔ minnu ma olu ni anw tɛ kelen ye dɛ olu mago tɛ foyi la olu bɛ se k'a fili n'olu dun y'a fili kumasulu bɛ kabila kɔnɔ ne kɔni il faut ka ne san tɛ muso lebu n tɛ bɔ ni muso langolon photo ye mais i ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na faire attention kɛ i langolon kana taa bila tuguni n'a bilala kumasulu de i denw ma n'a bilala malo don kabila ma n'a bilala i y'a faamuya b'a la i fa ni ba olu tɛ se k'u kunkɔrɔta kabila kɔnɔ mais panpan komi tinɛni mɔgɔ saba de da bɛnna ka sa k'a bɛ yen cela veut dire k'a bɛ yen de n'a tɛ yen u t'a fɔ mɔgɔw ta bɛ anw bolo yan an da ma maga la dɛ parce que olu sigir'u yɛrɛ ma mɔgɔw taw bɛ anw bolo yan an ma deli k'u tɔgɔ yɛrɛ fɛ kuma ma se k'an k'u langolon bila olu sigilen b'u yɛrɛ ma u b'a dɔn k'u taw bɛ yen Segu Sako filɛ nin aw ka CDR vidéo mani belebeleba ye Segu Sako ale ta bɛ yen o depuis don min na n ko a ka sabali n'a ma sabali an b'a bila e b'ale réseau kan tuguni yan n'a fɔr'i ma k'i ka sabali bila n'i sabalila a tɛ bila quoi mais n'i ma sabali a bɛ bila n'a fɔr'i ma k'i ka sabali n'i sabalila a tɛ bila mais n'i ma sabali a bɛ bila an y'a fɔ Segu Sako ye Amérique ko a ka sabali sinon a bɛ yan a cira a yɛrɛ ma a y'a ye fana ani bi cɛ a ma kuma réseau sanfɛ n'a ma kuma a tɛ bila n'a ma mɔgɔ dɔgɔya a tɛ bila n'a ye Maliko kɛlɛ kɛ a tɛ bila mais n'a ko k'a bɛ Mali janfa a bɛ bila o jiginna ka a caman de bɛ o jiginna ka bɔ yen a caman komi danga bɛ e kɔ ta tiɲɛ de sera e ma ne kɔni t'a bila dɛ mɔgɔ fila min bɔra ko k'a bɛ yen i sigi don dɔ la olu b'a bila n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw u sigi k'u yɛrɛ ye min ye Amerikɛnw nimisara bɛ a ka bon hakili ma Amerikɛnw nimisara bɛ a ka bon hakili ma depuis Amérique sanction da Mali kan don min na n'an ka ɲɛmɔgɔw bɔra ka Amerikɛnw jaabi k'o bɛ ka taa c'est-à-dire k'o bɛ ka glisser ka taa terrain min kan ko Ala ka n'u ci dɛ k'u bɛ k'u da don ko min na ko Ala ka n'u ci dɛ parce que dalilu de bɛ Mali bolo dalilu de bɛ preuve de bɛ Faransi kelen ma fagali kɛ Faransi kelen ma bi Mali kan Faransi kelen ma maliyɛnw tɔɲɔ Faransi fa ye Amérique de ye a depuis o bɔra ka molobaliya ta k'a ɲɛsin Mali ma ni an ka ɲɛmɔgɔw ye kangari da Amérique ye ani bi cɛ Joe Biden ma se ka sigi
a ma se ka da weleli bɛ ka kɛ su ni tile ko Asimi ka yafa ma ko Asimi ka yafa ma ko ni nin tɛmɛna ko ni ɲɔgɔn t'a sɔrɔ tuguni ko ni nin bɔra la ni nin sen bɔra la ko a da tɛ don nin ko sugu la tuguni Joe Biden bɛ kasi labɛn a ka bon hakili ma preuve bɛ yen Américains c'est que n y'a fɔ aw ye ko mura bɛ an bɛ terroriste faga mura don min na terroriste minnu minɛna tubabuw don a tubabu minnu minɛna Américains b'o la dɛ Américains b'o la ne y'a bilahi guerre mondiale tɔ man jan quoi a ka ala k'an kisi dɛ mais a tɔ man jan tuguni comme u ko ko enquête ka dayɛlɛ enquête dayɛlɛ la preuve minnu cira Joe Biden ma n'a bɛ kasi la bi n'a dɛsɛra ka sigi bilahi a b'a dɔn min bɛ yen o Joe Biden n'i ye seka ye bi enquête yɛrɛ kana kɛ tuguni n'i ye seka ye mura ko in enquête yɛrɛ kana dayɛlɛ tuguni parce que su minnu b'an bolo Américains b'a la ɲɛnama minnu minɛna Américains b'o la ani enquête dun c'est que n'a jɔra Américains na k'u tun bɛ ka Mali faga ka Maliens faga ka Mali ci satanden min bɛ Poutine bolo a b'a ci o la satanden min bɛ Poutine bolo a b'a ci o la jatigɛ b'u kan bi a ka bon hakili ma o sirannen don bi a ka bon hakili ma n'a fɔra mɔgɔ ma k'a to ni m'a to n'a to ni kɔrɔ kelen b'a cɛ tapazi fu la bagabagali fu la galonba tigɛ la i y'a faamuya kafiri dɛnya la u tɛ tiɲɛ kan bi u tɛ tiɲɛ kan sini o tɛ ala dɔn o tɛ kira dɔn u tɛ duradɔlɔmu yɛrɛ ye a bɛɛ bingalikɛla ni zon Amérique ka nin kumaba bɛɛ fɔ enquête ka dayɛlɛ ja olu yɛrɛ sen bɛ Mali cili la olu yɛrɛ sen bɛ Maliens fagali la a dalilu bɛ a preuve bɛ yen a dalilu bɛ yen a preuve bɛ yen e wa n'enquête banna don o don bilahi fɛn bɛ yɛlɛ Américains na ni ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ quoi ni nin enquête banna don o don fɛn bɛ yɛlɛ Américains na ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ Mali de ye terminus ye Mali de y'a dan ye Mali ni Libi tɛ kelen ye Mali ni Syrie tɛ kelen ye Mali ni Iran tɛ kelen ye i y'a faamuya Mali ni jamana si tɛ kelen ye Mali de ye terminus ye ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ barika bɛ Mali la segukaw ka dugawu minɛna Joe Biden bɛ kasi labɛn a ka bon hakili ma olu bɛɛ la enquête ka kɛ population de fagara an ka sɔrɔsiw ja olu yɛrɛ de bɛ k'an ka population faga o de preuve sɔrɔla Mali sɔrɔsiw ye mura population faga Mali sɔrɔsiw ye nin kɛ ja an ka sɔrɔsiw sen t'a si la Américains de tun bɛ k'an balimaw faga mɔgɔ minnu fana fagara i y'a faamuya bala a fanba bɛ Américains ni Faransɛw de kuma fa n'a ba filɛ o bɛ taa min a bɛ taa kun fara kogo kun wa a bɛ taa yɔrɔ jumɛn bilahi n'u tun b'a dɔn k'u sen b'a la o tun tɛ nin molobaliya ta ka ɲɛsin Mali ma n'u tun b'a dɔn k'a fɔ Mali ka bon bi foyi tɛ tɛmɛ Mali ɲinan ma i y'a faamuya bala dalilu baden de bɛ Mali bolo bi n'u tun b'a dɔn ko Mali bonyana ka se nin degré ma Joe Biden tun t'a c'est que Joe Biden tun tɛ taa fa ka dulɔ la ka manamanakan ta ka ɲɛsin Mali ma ni Américains tun b'a dɔn ko Mali bɛ se ko la bi bilahi u tun tɛ to fɔ ka dulɔ la ka sɔrɔ ka na manamanakan fɔ Mali ma Mali ni Russie de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an ye tubabu fɛn fɛn minɛ i y'a faamuya bala mura kɛlɛ in na n'u ma sa n'u ɲɛnama b'an bolo i y'a faamuya bala machine dɔ de b'an bolo dɔrɔn a biɲɛlama don komi ni mɔgɔ b'i ka tension lajɛ cogo min na machine bɛ yen o bɛ Russiw bolo Russie y'a caman di Mali ma o machine an ye tubabu ɲɛnama fɛn fɛn minɛ mura i y'a faamuya bala terrorisiya la o machine i b'a biɲɛ turu u bolodengɔnin na dɔrɔn a biɲɛ i b'a biɲɛ turu yan i bɛ bɔ dugu min na a b'a yira i fa n'i ba n'a sɔrɔ jɛman don walima ni finman don a b'a yira i bɔra kabila min na i mɔkɛ a b'a bɛɛ lajɛlen yira o machine b'an bolo an ye ɲɛnama minnu minɛ an ye o machine a pekelelama don i b'a turu o la a joli fitinin bɛ don machine ninnu na dɔrɔn i y'a faamuya bala i bɔkolo bɛɛ a b'a bɛɛ yira min ye tubabu ye a y'a yira min ye Américains ye a y'a bɛɛ yira u b'a yira k'a fɔ Faransi kelen ma minɛ mura kɛlɛ la Américains fana tun bɛ yen a preuve bɛ yen a dalilu bɛ yen depuis an y'u jaabi don min na u ja tigɛra a ka bon hakili ma u siranna parce que Mali ka bɔ k'u jaabi ta u ma c'est que a ma se k'a bɛn u ma quoi Mali ka bɔ k'u jaabi ta u b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ de bɛ yen depuis Asimi bɔra k'u jaabi k'u ka sabali fagali min kɛra mura Américains sen b'a la tɔɔrɔ min bɛ Mali ka Américains sen b'a la
c'est que tonyo mi même malien ka américain semba là parce que anye avion ça aya avion bloqué Amérique watum nan balima be ka sa watum nan ga dugu be ka jeni na tunyo avion di ama an balima joli nin tun be kisi anye avion ça anye ka avion tiena kwa kata dla Amérique o avion dla na ka ban pew ka wari sara ka ban pew watum na ogosago mura fafa olu be ka jeni amago banga avion la cargo na be sora su takata kelekero la Amérique ko ko te avion di anko ko te avion di muna ko ambe ka demseni fitinu de sora sia la ko ambe ka demseni fitinu de ke sora su ye ku kata keleke ko te anga avion di u sembe malion fagali la wol mo sentala abe kere bla quoi jugu sago den do be anta do mena ni bloquer tugo mina quoi abe kere bla kafiri den do be ka te de mort bla ya ibe tête de mort bla faut qu'il bat c'est vrai que faut qu'il bâtard sauter ante boya tête de mort il bat bla faut qu'il bâtard sauter ante boya voilà ambe ni kene ka fo saya abe tête de mort abe kere pomper quoi c'est voilà mine américain un taille o be nimisa kono bi akabo hakilima ni Amérique tunya don comme malika enquête beta bo olu yere ka ni ko ina wallahi utume mali bonya utuntu dado ni ko ina mais billahi sabe que galon ko ita tien de ko France be ko la mali kono Amérique de ba be ko fe cheni fen be ke tien kono Amérique de ba be ko fe mais Mali de be ke terminer si ah depuis nous jabe ayasimi wala asimi maka téléphone ta aye fam be ke so no mago ni mo shi maka téléphone ta aye seda o mo ti asimi mako be ka asimi wala asimi ko no kwa tigara Amérique on a faut ka tun ou ko fe kwa tigara ou la faut ku tun ou ko fe ou ka mo bambolo inde ou ka mo bambolo yi ko jugu min kera mura chama de sembala a chama de sembala ko jugu min kera mura anye turalisu munu faga mura jema munu minana nga cha sugu be bala Amérique on bala France on bala be asugu be bala ou nyana ma bambolo ou su bambolo yi e wani enquête asime ada ele de e wa sabe que anye mo fen nyana ma mine enquête don ambu be do avion kono kata ne fo oni so ba kono su munu bambolo nu be glace kono enquête do jugement don bila ambu be do camion kono ka su nu be do baton kono ni nyana ma nu kan kunda oni so ba ka tu jo kiri dona ka su nu fulime kiri dona nyana ma munu fona na ku be filime ka ira jama bela ka ira ka fo nu de mo fakala wuye nu de bingali kala wuye ka firi ala jugu ka mo kin ka tla ku fie enquête ka kede anye population fara anye société civile fara au de te ka malichi au de te ka malion fara wati mina palmo be ka sa anga avion ba bulama banka di oma jonde am fara wati mina jugu be ka anga dugu jeni anga avion ba bulaya bloqué to kuma ma foya o kuma fara a jonde malichi bagay jonde malion fara bagay tinya be mi tinya tei e wa Amerika o nimisara be aka bo hakilima tieni minkera mura ya famia bala turol su munu minana mura Amerika on bala pravo chiruma dalu chiruma sabe que u sembe ko kolanya pravo be fara nyoron ka o jatige de be Joe Biden ka o siran de be Joe Biden no fe na dona ku senyera na Putin satande billah nini enquête bana dongodo ni ala ma fara anka guerre mondiale be wuli nini enquête bana dongodo parce que Putin tina nunu to yo aw ka boka bi malika enquête ka kaye population de fara jaja aw yere de fara likela wi jaja aw yere de jamana chila wi ja anga dugu fen be ka jeni nunu be ka be jeni soufe o bravo bela jelen bambulu avion minana sanfɛ o be ka dumuni di nunu ma avion minana sanfɛ o be ka turelisiw dɛmɛ a preuve bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛɛ tagatɔ de oni na comme aw ko enquête dayɛlɛla ka ban pewu enquête dayɛlɛla ka ban pewu wa aw ka suw b'a la aw ka mɔgɔw b'a la américains ka mɔgɔ min b'a la ka bɔ hakili ma français ka mɔgɔ min b'a la ka bɔ hakili ma nin bɛɛ tagatɔ de oni na ka bɛɛ filmer ka bɛɛ bɔ télé la ka bɛɛ bɔ télé la irisi ɲɛmɔgɔ de bɛ yen irisi ɲɛmɔgɔ de bɛ oni c'est que irisiw de bɛ oni ɲɛmɔgɔya la bi irisiw de bɛ oni ɲɛmɔgɔya la ka firi Joe Biden cɛkɔrɔba dati bani ala jugu senbi sadingɛ da la e de sigilen b'an da la ko Mali ka enquête kɛ enquête minnu kɛra date ka don o la preuve minnu bɛ olu jugement tɛ ka kɛ tiɲɛ bɛ min o de la ala bɛ k'u malo o de la ala bɛ k'u halaki
aw ye preuve sɔrɔ ka dalu sɔrɔ ka plainte don da tɛ maga o la a fɛn min dalu t'u bolo fɛn min tiɲɛ t'u bolo fɛn min ma kɛ da bɛ ka taa don o de la mais fɛn min kɛra preuve bɛ yen a fɛn bɛɛ bɛ yen o ci yɛrɛ taara ONU na bientôt san kelen o bɛ ka munumunu kɛrɛfɛ o bɛ ka munumunu o plainte kɛrɛfɛ parce que olu yɛrɛ de ye mɔgɔ fagalaw ye olu de ye bingalikɛlaw ye olu bolo ko ala y'olu dilan ko ministre anw gɛngɛ yan non o tun bɛ kɛ depuis fɛtɛliba tile de la denmisɛn minnu bɛ bi a tɛ kɛ olu la bilahi afirika minnu bɛ bi non olu bɛ préféré de ka taa lahara mais jɔnmaya o tɛ kɛ anw na tuguni o tɛ kɛ anw na tuguni k'a fili ala jugu ko bɛna bɔgɔ siɲɛ k'a kɛ bin kan a y'an kɛ ten kɛ nin bɛɛ don ka fanga bagabaga fanga k'a ka sira bila Asimi dun ko k'a tɛ nin sira bila dɛ nin bɛɛ de k'an ka ɲɛmɔgɔw bagabaga u ka segin kɔfɛ i y'a faamuya bala ka t'u tɛgɛ di olu ma an ka sa jɔndenya la nin bɛɛ de k'an ka ɲɛmɔgɔw bagabaga u k'u tɛgɛ bɔ irisi bolo an t'an tɛgɛ bɔ irisi bolo an t'an tɛgɛ bɔ irisi bolo an tɛ segin jɔndenya la an bɛ taa de fo habu habu foyi t'an bɔ nin sira kan nkalon tigɛ kun bɛɛ filɛ nin n'a fɔra ko Amérique yɛrɛ ko enquête ka kɛ Maliens na siran ko parce que Amérique est puissance Amérique tɛ puissance ye ala de ye puissance ye se tɛ Américains ye se bɛ ala de ye wa an bɛ ala kɔ an b'an ka jamana kɔ foyi t'an sɔrɔ voilà o tun ye Américains ta ye Américains nimisara kuma min bɔra u da kɔnɔ Américains ko n'u tun b'a dɔn k'olu tɛ sanction bi Mali kan olu t'a fɔ ko Mali ka enquête dayɛlɛ parce que olu tun bolo k'u sen t'a la olu tun bolo k'u nɔ t'a la mais depuis kuma in fɔ don min na an ka ɲɛmɔgɔ preuve fɛn fɛn tun b'u bolo Américains sen tun bɛ fɛn fɛn na an ka ɲɛmɔgɔ y'a dalu bɛɛ ci u ma u bɛ kasi labɛn a ka bɔ hakili ma depuis Amérique ye nin kuma b'u da kɔnɔ ka Mali dɔgɔya ka bin Mali kan preuve fɛn fɛn tun bɛ an bolo ni Américains sen b'a la n'o tun bɛ kojugu la an ka jamana kɔnɔ an y'a preuve bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di Américains ma o bɛ kasi labɛn a ka bɔ hakili ma bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye nkalon kɔ ye malo ye bilahi fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ Asimi ala ka barika don i la ala ka barika don Asimi na ewa ni c'est que o bɛɛ nin débat datugu quoi nin débat Américains t'u da don a la tuguni o b'a datugu de k'a firi maa firi ala jugu a ye Iran ci ka Kadafi faga ka diɲɛ bɛɛ don ɲɔgɔn na tɔla fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ nin kafiri ninnu don olu mɔgɔ kelen ninnu kana ko droit de l'homme k'aw ye mɔgɔw faga olu bɛ ka fɛn minnu faga olu tɛ mɔgɔ ye olu bɛ ka dugu minnu cɛ olu tɛ hadamadenw ye olu bɛ ka mɔgɔ minnu bɔnɛ u ni na hali Ukraine ka kɛlɛ jɔn de b'a kɔfɛ ninnu tɛ yan Ukraine ka kɛlɛ jɔn de b'a kɔfɛ ninnu de b'a kɔfɛ mais n'an bɛ ka taa an bɛ se voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Musa Mara fila manani Musa Mara fila manani Musa Mara tellement que ale barika banna k'a ta tiɲɛ k'a halaki o Musa Mara de filɛ nin ka taa plainte don Amadou Albert Maïga kama ko parce que ko Musa Mara tagali min kɛ Keyita la an ka sɔrɔsiw nin tora la yani Amadou ka kuma ko Gassama fɔlɔ de y'a fɔ pour que ma plainte don Gassama kama yani Amadou kɛ e jaabi Gassama y'a fɔ bientôt a bɛ san 10 bɔ bientôt Gassama ma jaabi dɛ plainte ma don Gassama kama mais foyi tɛ ni ta tiɲɛ tɛ ni mɔgɔ ta tiɲɛna surtout parti politique n'a ta tiɲɛna a bɛ plainte de don sinon parti politique kan ka plainte don mɔgɔ kama mais foyi tɛ ni halaki tɛ nkalon kɔ ye malo in ta tiɲɛ dɛ ninnu ye an faw faga k'an baw faga k'an ka jamana ci k'an di tubabuw ma o de hakɛ kɔma segintɔ don u ma u bɛɛ bɛ ka halaki Musa Mara ni e ma mɔgɔw faga plainte don ku ni e nɔ t'a la pour que e bɛ ka plainte don Amadou kama mais a nɔ b'a la de dalilu fana bɛ yen a fɔra k'i kana taa dɛ ko n'i taara an balimaw bɛ sa a fɔra k'i kana taa ko yen man ɲi i y'i tulo gɛlɛya ka to ko président de ye ci président ye ala de ye yan ni e bɛ ala dɔn ni e bɛ kira dɔn ni e yɛrɛ b'a dɔn ko n'i taara an balimaw bɛ sa an ka sɔrɔsiw bɛ sa président kana dan bonya ma dɛ hali ni président kɛra mɛlɛkɛ de ye ne tɛ taa n'a yɛrɛ bɛ taa a bɛ taa a fɔra Musa Mara ye k'i kana taa Kidali n'i taara a bɛ se ka wolo an ka sɔrɔsiw fagali la Musa Mara y'a tulo gɛlɛya ka taa an ka sɔrɔsi 150 olu de sara bi Musa Mara bɛ ka mun de fɔ ko président y'ale ci président ye ala ye wa mɔgɔ minnu sara président bɛ se k'olu lakunu wa ni danbe tun bɛ e la ne tun bɛ Mali fɛ ne tun bɛ an ka sɔrɔsiw fɛ walahi hali n'a tun fɔra ye ko sɛ de nin bɛ to e ka tagali la ni danbe tun bɛ e la e tun man ka taa ni président ko k'a b'i jagoya
i tun bɛ démissionner mais i taara ka taa an ka mɔgɔw lase saya ma n'o kuma fɔra fana i bɛ n'i jɔ an da la i y'a faamuya b'a la ko an bɛ k'e tɔgɔ tiɲɛ ko e bɛna plainte don anw kama i nɔ b'a la bi i nɔ b'a la sini an ka sɔrɔdasi minnu fagara cɛ minnu faga muso minnu faga e de y'u faga n'i tun ma taa o tun tɛ sa n'a tun fɔra ko Musa Mara n'i taara i fa bɛ sa i bɛ taa n'a tun fɔra Musa Mara ma ko n'i taara i ba bɛ sa i bɛ taa n'a tun fɔra Musa Mara ma ko n'i taara i den bɛ sa i muso bɛ sa i bɛ taa mais mɔgɔ minnu sara walidenw de sara i ka sira t'a la bi u bɛ n'u jɔ mɔgɔw ka plateau sanfɛ ko président de ko a ka taa président ye Ala de ye président tɛ Ala ye président tɛ kira ye i yɛrɛ b'a dɔn ko tɔɔrɔ bɛna se mɔgɔ ma ko min na bilahi i tun man ka sɔn ka taa Musa Mara i tun man ka sɔn jogo si de la mais n'i sɔnna ka taa ni fagali bɔra la cɛ tɔgɔ tɛ fɔ muso tɔgɔ tɛ fɔ e de taara président ma taa Musa Mara de taara i bɛ k'a ka ministre Musa Mara de taara i bɛ k'a ma taa président tɛ Ala ye e yɛrɛ b'a dɔn ko fɛn bɛna wolo kɔlɔlɔ la i t'a fɔ i k'i tɛ taa n'a ko i ka taa diyagoya i b'a fɔ n tɛ taa n'a ma sɔn o ma i bɛ démissionner mais place nɔfɛ i taara an ka sɔrɔdasiw di saya ma an b'a fɔ bi an b'a fɔ sini cɛ m'a kɛ muso m'a kɛ e de y'a kɛ n'a ma bɛn i ma ni sankolo b'i bolo a bila ka jigin an ka sɔrɔdasi fɛn fɛn faga de faga mɔgɔ fagala Ala jugu kafiri sigilen bɛ ko an k'an tɛgɛ da jugu ma an t'an tɛgɛ da jugu ma dɛ an bɛ Mali de ta ka taa sɔrɔ u kɔnɔ ye bɔnɛma wolo sigilen don k'an ni Irisi kelen kana baara kɛ k'an ni Faransi fana ka baara kɛ ni Faransi tun ye e ba faga k'i fa faga k'i ka du ci i tun t'a fɔ i tun t'i tɛgɛ don olu ma o mais i bɛ ka mɔgɔ de ma sa i balima ma sa k'an ka dugu bɛɛ jeni an b'a jenibaga dɔn k'an ka mɔgɔw faga an b'u fagabaga dɔn k'an ka tila k'an tɛgɛ di olu ma o tuma na an y'an baw ka mɔniminɛn de ci yan nin ko ninnu wa taa tiɲɛ ni halaki de ser'u ma bilahi u ka fɔta n'u ka kɛta u t'a dɔn taa tiɲɛ ani halaki de ser'u ma ne b'a dɔn ko nin de ye n fagabaga ye ne b'a dɔn ko nin de ye n jugu ye ne b'a dɔn ko nin de ye tɔɔrɔ lase ne ma ko ne ka tila ka taa n tɛgɛ di n fagabaga ma Musa Mara bɛ réfléchir yɔrɔ jumɛn de Musa Mara a bɛ nanakili ni yɔrɔ jumɛn de ne ta est-ce que nin ye hadamaden yɛrɛ ye fɔlɔ wa ni mangoya mugu i n'a bɛ taa lahara ni mangoya mugu i n'a bɛ taa da lahara i muso tigɛr'i la i denw tigɛr'i la i ka kabila bɛɛ tigɛr'i wa maliyɛn bɛɛ tigɛr'i la maliyɛn bɛɛ tigɛr'i la Irisi de y'a dɔn Mali ye an fana y'a dɔn ye Irisi de ye Mali dɛmɛ an b'an tɛgɛ to Irisi de bolo dugu tun bɛ ka jɛni jɔn y'an dɛmɛ yan lakana dan tun ye Bamako de jɔn y'an dɛmɛ yan avion tɛ ka feere a ma foyi tɛ ka feere a ma avion minnu b'an bolo u b'olu bali ka wuli sanfɛ k'an ka dugu jɛni e fa ma to a la i ba ma to a la i ka dugu ma to a la e de sigilen b'i kujalan kan ko an kan k'an tɛgɛ di bɛɛ ma ko Mali kan ka kɛ non allié de k'a to camancɛ la k'i tɛgɛ di bɛɛ ma an t'an tɛgɛ di bɛɛ ma de an bɛ Mali kuru de ka taa d'u ma an t'an tɛgɛ di an jugu ma bi an t'an tɛgɛ di an jugu ma sini an jugu an b'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u da tɛ don an ka foyi de la n'o ma bɛn i ma i bɛ se ka min k'a kɛ fasoden jugu Ala jugu ma mugu talen k'u bila maaforoko kɔnɔ bɔnɛma wolo aw tun bɛ fanga la a ye mun dilan aw tun bɛ fanga la a ye mun kɛ aw den filan aw dɔgɔnin o nana ka faso segin a danbe kɔnɔ ka jongo Ala fɔ kafiriw ye aw tun kan ka juru la aw kan na k'aw yɛrɛ faga aw tun kan ka Mali bila aw ma se ka Mali bila aw bɛ taa fɔ aw ka dulɔ la ka tila ka na patapatakan fɔ anw ye yan aw bɛ taa fɔ aw ka dulɔ la ka tila ka na molobaliyakan fɔ anw ye yan ni tubabuw de ye aw dilan u ma anw dilan dɛ ni tubabuw de ye aw wolo u ma anw wolo dɛ an t'an tɛgɛ d'u ma bi an t'an tɛgɛ d'u ma sini an ni Irisi kelen de bɛ baara kɛ ani Chine ani Kɔrɛ ninnu an n'olu de bɛ baara kɛ mais an jugu an t'an tɛgɛ d'olu ma fo ka diɲɛ dugukolo meleke Musa Mara filamana ni mɔgɔ min ko 2018 k'ale bɛ préféré de ka taa jahanama kɔnɔ ko ka fisa ale k'a ka voix fara IBK ta kan i taara i ka voix fara IBK ta kan mɔgɔ joli sara o t'an kɔnɔ mɔgɔ joli ta tiɲɛna o t'an kɔnɔ maliyɛn fɛn fɛn fagara d'u bɛɛ faga mɔgɔ fɛn fɛn IBK dɛmɛ 2018 ne t'a yafa se ma parce que a bɛɛ fasoden jugu de mɔgɔ fɛn fɛn ye IBK dɛmɛ 2018 campagne na maliyɛn fɛn fɛn sara o kɔnɔ aw de y'u faga parce que a y'a dɔn ko cɛkɔrɔba in ma ɲi a tɛ se a dɛsɛra e taara i ka voix fara o ta kan a sigilen de b'an da la bi ko e bɛ leçon di mɔgɔ ma ko an kan ka nin de kɛ an ka nin de kɛ e tun bɛ yen don min na i ye mun kɛ
Amadou Albert Maïga anga soutien billet et wa foiti soro fanga be on de boulot président on de taille juge on de taille tribunal on de taille ta parati soro Moussa Mara faso de njugude e wani enquête rebe daire itara kumina kidali be na fo anye mo sara kumina no fe be na fo anye o danga be wuli no fe parce que mo ni fi nyama mayide mo munu sara wuli nyama be wuli e no fe ya abilata kasola ya a fɔra k'i kana taa n'i taara an ka sɔrɔsiw bɛ sa i y'i tulo gɛlɛya ka taa an ka sɔrɔsiw di saya ma an b'a fɔ bi an b'a fɔ sini an b'a fɔ piyan e de y'an ka sɔrɔsiw faga n'a ma bɛn ma i bɛ se ka min k'a kɛ Amadu an ka dɛmɛ bi ye kana siran foyi i bɛ sente kɔnɔ pa paga kiiritigɛla minnu bɛ anw de ta don fanga bɛ anw de bolo bi se bɛ anw de ye bi pa paga tɛ bɔ a la ni tun ye fasoden ɲuman ye là d'accord kiiri bɛ tigɛ tigɛ cogo la mais e bɛ ka Faransi dɛmɛ Mali kan bi k'an k'an tɛgɛ di Faransi ma Faransi mi e ba faga o mi fa faga o mi ka dugu jɛni o de la i bɛ ka t'i sigi k'an k'an tɛgɛ d'olu ma an t'an tɛgɛ d'u ma dɛ an b'an sen de d'u ma k'a firi bɔnɛma wolo ala jugu ninnu n'an t'an kolon basa ninnu de y'an fa ça que Mali dumanba in ka tiɲɛ an bolo jɔndenw o y'an ka jamana ci an bolo an ye mɔgɔ sɔrɔ bi a bɛ k'a jɔ an ye mɔgɔ sɔrɔ bi a tɛ Faransi président ka téléphone ta aw de sigilen bɛ ko an k'an tɛgɛ d'olu ma an t'an tɛgɛ d'u ma dɛ an b'an kun de d'u ma n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na nin musonin na a ye nin fana lamɛn politisiyɛn ninnu bɛɛ ta de tiɲɛna barika t'u si la u bɛɛ de ta tiɲɛna a bɛɛ bɛ kule la a bɛɛ bɛ ka bɔ n'a yɛrɛ ye musonin yɛrɛ bɛ min n y'a ka video télécharge a bɛ min ka Jati Fofana wala a y'a lamɛn dɛ fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ galon fɔra galon caman de fɔra jamana in kɔnɔ nin wagati in na f'a tɔ laban kɛra malidenw bolo catiri alors que jamana kuma i b'a dɔn jamana kuma a bɛnnen tɛ bɛɛ da man ka don a la fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ se ka mɔgɔw la yɛlɛ mais n'an sera sujet sérieux ma o ka kan ka to a dɔnbagaw bolo référendum kuma an ko ne kɔni ko n ko an t'an da de bilen parce que ni an y'an da de an y'an yɛrɛ janfa k'an ka jamana janfa k'an ka tagabolow janfa an ye mɔgɔw to yen k'u ka galon kɛ ka bugu jɔ an y'a ye galon tigɛra ka tigɛ bugu dɛsɛra ka jɔ an ko sisan n'a ma ɲa se bɛna kɛ sariya sunba de ma anw se ye fɛn min ye kunnafoni na k'a lase malidenw ma an b'a lasuma o kumaw daminɛlen i b'a ye maa caman bɛ difficulté kɔnɔ bi référendum in dɛmɛli la a tɔ kɛra campagne dayɛlɛna avant la campagne premier ministre yɛrɛ bɔra ka taa fɔ mɔgɔw ye a ye wi ta n'i ye wi ta i ye Asimi Kunnawolo Allahu Akbar o ma sariya sɔsɔ yɔrɔ la non seulement a ye sariya sɔsɔ k'a fɔ ko wi ta o ye sariya sɔsɔ ye ka tila k'a fɔ n'i ye wi ta i ye Asimi Kunnawolo Asimi c'est quoi le lien Asimi est qui par rapport e ɲugun yɛrɛ bɛ maliyɛn denw na i y'a faamuya b'a la e kɛra bɔnfu safu ye ça veut que nko ni ninnu bɛ kuma quoi on dirait que kunu ma tɛmɛ anw ɲɛna quoi ni ninnu bɛ kuma on dirait que kunu ma kɛ anw ɲɛna yan hɔrɔnkolon sigilen bɛ plateau la k'ale bɛna da don hɔrɔnya kuma la jigilatigɛ ni kumasolu don nin de ye IBK nɛni yan ka IBK dɔgɔya ka marcher IBK kama video bɛ a kumakanw bɛ yen IBK y'u wele u taara don IBK ka fanga la ale ni Cɛbilen Daramɛ u donna IBK ka fanga la Ogosago cira Munduru cira Juro cira ninnu ma démissionné dɛ a fɔra yan ko wari dir'u ma k'u ka taa blindé san ko blindé wari donna carton na an y'o kɛlɛ bɛɛ kɛ ninnu ma démissionné dɛ i b'olu de sigilen bi ko bɛ danbe kuma fɔ mɔgɔw ye n ko jigilatigɛ don foyi tɛ ni halaki ni ta tiɲɛ tɛ ni ala ye mɔgɔ ta tiɲɛ i ka fɔta n'i ka kɛta i t'a dɔn tuguni ni ala ye mɔgɔ ta tiɲɛ i bɛ kala ye k'i ɲɛ turu kala la o de kɛra ninnu ta ye olu bolo kunu tɛmɛna kunu o tun bɛ kɛwale min na mɔgɔ si m'u ye mɔgɔ si ma bɔ a kala ma hɔrɔnkolon lajɛ ka IBK kɛlɛ ka IBK nɛni ka IBK dɔgɔya ka taa don u ka fanga la o tɛ baasi ye mais Mali ciraw tun bɛ yen dɛ Mali jɛninaw tun bɛ yen maa si ma démissionné maa si ma kɛlɛ kɛ aw gɛnna ka bɔ fanga la k'aw bɛna kuma aw ɲɛna k'aw bɛ maliyɛndenw lakunu k'aw bɛ tiɲɛ fɔ maliyɛndenw ye aw ka tiɲɛ fɔ tɛ fɛn faute maa si mago t'aw ka tiɲɛ la parce que mɔgɔw tigɛra aw la mɔgɔw b'a dɔn ko danbe tɛ aw la
kuma in kun tɛ foyi ye place kɔ i bɛ ka tile la o kumana nin cogo de la i bɛ ka tile la aw panpana nin cogo de la ka cɛkɔrɔba dɔgɔya komi o cɛkɔrɔba fana t'a yɛrɛ kalama o y'aw ta k'aw bila place la e ni cɛbilen tun bɛ sugu kɔnte yan cɛbilen tun bɛ kuma sugu bɛɛ fɛ Buama yan cɛbilen taara ka don i bɛ ka fanga la a ye mun dilan foyi dugu jɛnina ka to yen a y'a kɛlɛ kɛ wa ayi a démissionnera wa ayi e muso kelen i fana taara fara cɛbilen kan i bɛ ka fanga la o don tɔɔrɔ tun bɛ maliyɛnw kan walima tɔɔrɔ tun tɛ tɔɔrɔ tun bɛ yen mɛ an m'aw kumakan mɛn aw ma kɛlɛ kɛ o don bi aw bɛna mun de fɔ anw ye hɔrɔnya kɛnɛ kan ko Sogɛli ko bɛɛ ka nin constitution voter ko ni constitution voter ko ye Asimi sauver Asimi kan ka sauver de ni Asimi bɔra yen Mali ta bɛ tiɲɛ Asimi de Mali sera danbe kɔnɔ Asimi kan ka dɛmɛ Asimi kan ka sauver Asimi bɛ ko o ko la maliyɛnw kan ka Asimi dɛmɛ o ko la Asimi bɛ fɛn fɛn fɛ maliyɛnw kan k'o fɛn ɲini ka di Asimi ma e ka commune yɛrɛ kɔnɔ hali mɔgɔ yɛrɛ tɛ voter e ye i sigilen b'i ma n ko tellement que ninnu tɛ ko kalama quoi bilahi depuis e yɛrɛ kɛ ka taa don i bɛ ka fanga ale tun kan k'i ma kun n ko bandaw nana k'i sɔrɔ o de la yen bandaw fana tɛmɛna n'i ye a bɛɛ tiɲɛna k'i to yen M5 bɔra ka kɛlɛ kɛ i ma ye parce que i tun bɛ BK kɔ o don M5 bɔra yan k'u ka hakɛ ɲini o don i tun bɛ yɔrɔ jumɛn parce que i tun b'i ta sɔrɔ i mago tɛ jamana la Maliko bɛ min hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min ni ne ye ninnu kumatɔ ye quoi o ɲugun de bɛ ne la bilahi ni ne ye ninnu kumatɔ ye quoi jigilatigɛ don c'est une honte la déception totale a bɛɛ kɛra an ɲɛna yan ka i bɛ ka nɛni ka i bɛ ka buruja ka taa don i bɛ ka fanga la o tɛ baasi ye Mali ka ci Mali ka jɛni an ka nafolo ka suɲa i y'a faamuya wala Mali danbe ka bɔ a la aw si ma kuma aw si ma kɛlɛ kɛ an ka kɛ i bɛ k'aw bali k'aw ka kɛlɛ kɛ mɛ aw ka bɔ i bɛ ka fanga kɔni kɔnɔ o b'aw yɛrɛ de bolo dɛ ka démissionner o b'aw yɛrɛ de bolo ka Maliko kɛlɛ kɛ ka démissionner ka bɔ i bɛ ka fanga la ka n'aw jɔ kɛnɛ kan k'a fɔ ça ne va pas an tɛ se ka to nin fanga la an bɛ Mali dɛmɛ aw m'o kɛ o don dɛ parce que aw tun b'aw ka nasɔngɔ sɔrɔ aw tun bɛ jɔyɔrɔw la o tun ka fisa ni maliyɛnw ni ye o tun ka fisa ni Mali jɔli ye bi n'aw nana kuma aw ɲɛna danbe kɛnɛ kan jɔn b'aw bo viser jɔn b'a ci ka kɛ aw la jɔn b'aw jate personne wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ barika bannen den ninnu hɔrɔnkolon den ninnu ni danbe tun b'aw la aw tun man ka don hali i bɛ ka fanga kɔnɔ ni danbe tun bɛ aw la ni aw ta tun ye Maliko ye aw tun man ka don i bɛ ka fanga kɔnɔ mɛ Maliko tɛ aw bolo ko hali bi ko i bɛ ka de bɛ yen n'an ye minisiri dɔgɔya ka président dɔgɔya u n'an wele tuguni k'an bila place la ne ye nin ta bi ka bila place la n ye n kali Ala la Mali bɛ ci a tɛ kuma jamana nafolo bɛ suɲɛ a tɛ kuma danbe t'u la sa e cɛ an bɛ ninnu dɔn ten mɛ n ye min fɔ sɔsɔ cogo t'a la o n ye min fɔ a tɛ se ka sɔsɔ ye wa a tɛ wuli a i bɛ ka kɛlɛ yan ka taa fara i bɛ ka kan o tɛ baasi ye mɛ Mali cira a kumana wa o ko sago jɛnna munduru jɛnna lakana dan tun ye Bamakɔ de jɔn ye nin muso kumakan mɛn o don a ma kuma o don dɛ a b'a ka bureau climatisé kɔnɔ frigo sigilen bɛ misiki bɛ jouer kalo bɛ sa a b'a ka wari ta Mali jɔra a ma jɔ olu ka sira t'a la Mali cira a ma cɛ olu ka sira t'a la maliyɛnw sara o ma sa olu ka sira t'a la Mali nafolo suɲɛna a ma suɲɛ olu ka sira t'a la olu b'u ka place la a banna n'olu nana ko bɛ kuma aw ɲɛna bi jigilatigɛ ni kumasolu ni ta tiɲɛ de sera o ma a bɛ k'aw yɛrɛ faga a bɛ k'aw yɛrɛ mago sa n'aw kumana maliyɛnw bɛ tigɛ aw la n'aw kumana maliyɛnw b'aw ka hɔrɔnkolonya dɔn c'est mieux k'aw ka makun n'aw y'aw makun mɔgɔ tɛ se aw ma mɛ n'aw bɔra k'aw bɛna danbe de sira kan an b'a yira aw la ko danbe t'aw la n'aw bɔra k'aw bɛna tiɲɛ sira kan an b'a yira aw la ko aw ni tiɲɛ ma si du kelen kɔnɔ i b'a fɔ a sigilen an bɛna maliyɛnw bɔ fili la nin constitution an y'a kɛlɛ an tɛ a banna an y'a kɛlɛ o ni nin de ye kelen ye Asimi yɛrɛ yɛlɛ o constitution de mɔgɔ min b'a faso fɛ mɔgɔ min bɛ ka jamana wari zere a zere cogo la mɔgɔ min bɛ ka juguw kɛlɛ o yɛrɛ tɛ constitution ye wa constitution yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye ka bɛɛ ka hakɛ d'a ma Asimi to k'o kɛ yan constitution kɔrɔ ye mun ye bɛɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan Asimi to k'o kɛ yan constitution yɛrɛ mun don mɔgɔw de y'a dilan mun de b'a kɔnɔ hɔrɔnya ni danbe ni kɛwale Asimi ye hɔrɔn ye bi hɔrɔn de sini e bɛ taa min a dɛmɛna a ma dɛmɛ Asimi ye hɔrɔn de a votera a ma voté o Asimi ye hɔrɔn de maliyɛnw bɛɛ b'a fɛ il est ton problème
hasidi denya ba aw son tege aw kana tobo hasida ni plasima soro bebe wuli pampana ni plasima soro bebe wuli kuma chamana o te marché en tuguni aye ninde ke boala ma te ke asimina kuma in kunte malikoyi mbenkali alala kuma in kunte faso kanu ye mbenkali alala kuma in kunte dambe ye mbenkali alala kuma in kunye placide billahi ma akara atemena yawo akara nyana kunu o kuma na ka kuma place duru mo yumaku mali ma deme tuguni fe uma mali sauver tuguni kuma in be kunye placide ibe na ni kurane mentega da ka horonya te chinyate inyatu la nyugun de be mo la nu kuma na be woye fambe fe nu kuma na sabe ko o nyugun bi mine quoi na le na kuma asimi eki ah bon non faut assumer qui assumer mugoba mali jobaka outle la mali chira outle la nga na folo siona ade bana siga unyana yani cheblen kata forai bekaka antum bulo na utara forai bekaka yele mabena antum bulo na utara forai bekaka abe mali sauver antum bulo na utara forai bekaka ni beka mason abe démissionné ou ma démissionné banda na ko suroi utora banda fana koy asimi de nana yu begen ka boy kata ni muso inga bureau ta tugu fanga ko fa de bola kele kumbe placé de mali côté bi mali côté chino te mali refe bu ka placé de fait ni nunu tume mali fait ou tunte fara buaka ni nunu tume mali fait bua tunte mali chikutoyi ou tumbe keleke na ona na usiganda la bi ko abe mali fait ite mali fait bi re de fait taka boy woron kolo mamugu talen ka bla ma forko kono mais pour que vidéo kana janya voilà à la constitution on a fait la yambla la constitution bête que l'embaoula anyabe ni muso ina afle ninde tisere mali drapeau perkali flemina anyabala karum keta de flèche de qui blémantri karum keta afle nine nunu yo kumala quoi eh non mate datri balda sago for la quoi nine tisere nunu yo kumala kube horo nya fo ko lebe mali fait digela tige da flèche quand les bédons font sur elle, tisserie de fleurs. Sans bis, ça va nous avoir français. Ote bassier. Aïbeka neni, kaïbeka buruja. Ka tlak kata dumini koka salon kono. Waranya ni dambe bemi. Nous kanga to fo mroma. Nous kanga tu sikube mrola goshiwa. Kaïbeka neni, kaïbeka doya. Ka bo français kata dumini ke ibeka ka salon kono. A photo fleur. Waron kolon den kongoto den. Bila hadi dumina ta to ba ka so kono kongo to den asigilen fle sunguru ba musoni ki kono fay fa be to ka bizu de Karim Keita ma ki kono fay ka sabe ke fo nege be to ka wuli Karim Keita no fe na te nyini ka bin Karim Keita ka fle o de la ala e nimbali fembela ka togo karabanta nyini ka togo jakwata nyini sa place ko nyini jagu ala machine ko ya yi tara Bamako da bola kata Karim Keita fait wala sa ka place soro place ma soro foi ma soro foi afle har beni fini kele ne bakana na beta dugu kona beni fini de foi ta bolo e kanila je horanya bemi nun kanga kuma unyana ya sogol kafsa ni faya kafsa ni baye sogol kafsa ni ka kabla be mais comme mote datigi balida sa go folla ayo continue kata fait fembe yela wala nyinte fe minda kono billahi ay sake ni be ka sugali dogoya quoi abe comme ibe ka mali be de dogoya ni be ka sugali kelebi abe comme ibe ka mali ende be de kelebi ne ko kibe mali be kelebe tami inyugun de be mo mine mo te ki fe fana sugali kera mali fe ay mali jo ay mali se ga dambe kono ulu muso sigile la je kongo to din fo sigile ta ko ne malo ta fle ka bo France ko ne kata Dominica mo fe ne ka bo France ko meta Dominica mo fe mo min fana do jugu ye mo min kala benyana o de la ni sunguru ba dati bane nunu ye asigilembe Maroko ka asigilembe sabe ke asigilembe Maroko ka barala Maroko de abla kwa ka dofo sogalma Maroko dalemba ka salon kono ino hein Maroko ba ka salon kono ni Maroko bora mali kono kata ida ni muso in ka salon kono ya famia bala ka tla ka tege da jula tege mana do jula be pampandi ataka fota na ka keta don tuguni ulu muso sunguru barete tirile
Mariko mago t'a la Mariko b'a tɛgɛ de kɛ ka i y'a faamuya b'a la k'a nɛgɛ wuli Mariko tɛgɛ de bɛ don a kɔnɔ tɛgɛ in mana don a kɔnɔ dɔrɔn da tɛ se mɔgɔ si ma Choguel parce que Choguel de ye dimi don Mariko la ni Mariko ye i y'a faamuya b'a la a tɛgɛ don a ju la a bɛ bɔ kule la Choguel parce que o waati a bɛ sanfɛ de a t'a dɔn a bɛ min fɔ tuguni wuluden wulumuso dangaden Ala jugu Ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiiti min na Ala k'a nɔgɔya a y'an kɔ kiiti min na Ala k'a nɔgɔya n b'aw bila an sen don bilahi Mariko a tun bɛ nin vocal in ci waati min na Mariko tɛgɛ tun b'a ju kɔnɔ ye fo ji salasalanin bɛ bɔ o waati a bɛ sanfɛ Choguel bɛ tan a t'a dɔn a bɛ min fɔ i ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ kɛra nkalon ye Choguel ni MINUSMA bɛ ɲɔgɔn bolo Mariko tɛgɛ de tun b'a ju kɔnɔ ye o de la a bɛ nkalon ba tɛgɛ la a tun bɛ sanfɛ de tɛgɛ mana don a ju la a t'a dɔn min yɛrɛ bɛ yen dangaden Ala jugu bɔnɛma wolo k'a firi mɔgɔ langolo Ala ka hinɛ aw bɛɛ la k'aw dayɔrɔ sumaya Mali jɔra pewu aw sara aw balola mɔgɔ si ka sira t'a la aw sugu dɔnna ka ban pewu e bɛ taa ko e tɛ Choguel fɛ ko e bɛ sɔrɔdasiw fɛ jɔn ye nkalon da sɔrɔdasiw la Mariko tɛ yan nin bɛɛ don hakili jumɛn na jɔn de ye sɔrɔdasiw buruja e tɛ seri tɛ yan don min aw taara Mali kɔnɔ gazi cira aw la aw ye kuma tɛ a ye a ma min fɔ ni sɔrɔdasiw ninnu ma video bɛ yen e ni Seku Tunkara video bɛ yen n'e nana bi ko e bɛ sɔrɔdasiw fɛ i bɛ Mariko ka baara la i bɛ Mariko ka kɛlɛ la Mariko de ye nkalon da an ka sɔrɔdasiw la jugusagoden i sigi ju ka yen nɔ fantanden hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ an b'aw bila yan ka bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo Seydou Sissoko k'i fo Ibrahim Diko n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye Abdoulaye Samakɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ ɲɔgɔn bolo sini fana bɛ yan ka taafo bila aw k'u kɔrɔ hakɛtɔ